Bamakɔ ana lamini na bolomanadugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u wale ɲuman dɔn Bɔjabate an sigira an ka kɛnɛ kan laadala jɛmu anw fɛ yan sanfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ Bɔjabate a bɛ jamana kunnafoni de maana kunnafoni ba kelen min bɛ jamana kɔnɔ bi o dɔnnen don Bɔjabate o de ye farafinna jɛnɛjɛkulu min n'u k'a ma ko CEDEAO min ye a faamaw ye o farala ɲɔgɔn kan min ye juguya ani hakilija ka Mali sɛgɛrɛ Bɔjabate ni juguya taara k'i sɛgɛrɛ n'i y'a dɔn i yɛrɛ kana k'i yɛrɛ ma jugu ye Bɔjabate yɛrɛma juguya ye mun ye Bɔjabate k'a dɔn CEDEAO ka kuma fɔ a ma dɔgɔkun kelen bɔ Bɔjabate k'a dɔn feerefɛn wɔɔrɔ minnu b'an bolo bɛɛ lajɛlen tɛna ka dɔ fara i ta ka ten Bɔjabate i k'a dɔn hadamadenya nin tɛ n'i ye dɔ fara i ka sukaro kan n'i ye dɔ fara i ka kwa kan ka dɔ fara i ka tulo kan Bɔjabate dɔ wɛrɛ na dɔ fara a ka essence kan o i t'o feere dɔ na dɔ fara a ka boisson kan i t'o feere fɛn caman bɛ e yɛrɛ t'o feere i k'a dɔn i mana miliyɔn caman sɔrɔ i na miliyɔn caman bɔ ka wali fɛn sigato la ko mɔgɔw k'o de faamu ne ye dɔ fara i ta kan dɔ wɛrɛ na dɔ fara a ta kan Bɔjabate farafinna jɛnɛjɛkulu ka ko dabɔlen bɛ min kama an yɛrɛ dama ka bila ɲɔgɔn na ka dimi sabula gɛlɛya anw yɛrɛ de b'a ka gɛlɛya ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ ni faamaw ma wuli ka jɔ kɛ feerefɛn minnu bɛ yen su ma ko dugu ma jɛ Bɔjabate ka sin ka dɔ fara a kan i ka sɔku kɔrɔ min b'a dɛ ka taa dɔ fara o kan Bɔjabate ka sɔrɔ ma fɔ maa si ye an ma so yɔrɔ ma fɔlɔ yɛrɛ i k'a dɔn jamana in a ka gɛlɛn bɛɛ ko n bɛ Mali fɛ an bɛ transition fɛ an bɛ transition dɛmɛ e bɛ transition fɛ i bɛ transition dɛmɛ a bɛ kɛ nin kɛcogo de la fiyewu a bɛ kɛ nin kɛcogo de la nka Bɔjabate i k'a dɔn dugu bɛ jɛ o ni Ala sɔnna dugu bɛ jɛ hali a tɛ mɛn maa o maa i ye dɔ fara a ka fɛn kan Bɔjabate i k'a dɔn k'an wele karisa nin bitigi in kɔnɔ nin bitigi in kɔnɔ nin feerefɛn karisa de b'a feere Bɔjabate o ka tɔgɔ de ta k'a fɔ an ye n'o kɛra o tuma an bɛ tɔgɔ di faamaw ma solution fɛn o b'a la o y'o tigi mago salen Jibi ale bolo de bɛ nɛgɛ la an fila tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na Jibi yamaruya di an k'an kɛ kunnafoni kan karamɔgɔ dɔ Tunkara ni kun gananen don a ma se kalila n'i ye fugulan bɔ bɛɛ b'a ye o ye tiɲɛ n bɛ Mali fɛ da kɔnɔ kuma tɛ an ŋaniya yira Mali mago b'a den bɛɛ la bi n bala cogo bɛ di Bɔjabate ne bɛ Ala fɛ a tɛ walaye kale kun bɔ Bɔjabate n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko Zenith Bale Bɔjabate i k'a dɔn sɛbɛnfura nin y'a bɔli ko siɲɛ 2,160 ye maa min ye sɛbɛnnin kɛ a tɔgɔ de ko ayiwa Aminata Sanu ko min ye jamana joli ye a bɛ dɔn jamana dɛsɛbaw ani jamana cɛ gɛlɛnbaw Bɔjabate kabini n'a fɔra ko CEDEAO a ye bere da jamana kun Bɔjabate o kɔrɔ ye min ye Mali ye jamana ye min datugulen bɛ kɔji t'a bolo fɛn o fɛn n'o bɛ sɔrɔ a bolo Bɔjabate walima fɛn o fɛn n'o bɛ bɔ a bolo a bɛ bɔ jamana wɛrɛ de fɛ o ye Ala ka ko ye Bɔjabate k'a dɔn nka i yɛrɛ dɛmɛ ani i yɛrɛ fonisereya Bɔjabate o bɛ maanifi yɛrɛ bolo groupe Toguna agro industrie n'a y'i diya a fɔ ko Seydou Nantumɛ Bɔjabate kabini CEDEAO ye nin gɛlɛya in bɔ k'a bin min ye jamana ɲɛmaaw ye u bara ka wuli ka jɔ boloda min ye jamana a fangabatigiw ani nafolobatigiw ye Bɔjabate k'a dɔn ka t'u sar'u la min y'o yɔrɔnin bɛɛ ye Seydou Nantumɛ a ye min fɔ i tulo ma jɔ Mali ye jamana de ye jamana min ni barika b'a la jamana min sinsinlen don o de la Maliden bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ kelen ye a kana kɛ kuma ye Bɔjabate kɛwale ka da kɛnɛ kan kɛwale ɲuman min bɛ kɛ sababu ye jamana den hakili bɛ sigi min bɛ kɛ sababu ye jamana mago bɛ fɛn min ni fɛn min na Bɔjabate a bɛɛ lajɛlen tɛ jɛ ka tiɲɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye jamana ɲɛmaaw ye u taara Toguna agro industrie la Bɔjabate kuma min n'u sera ye directeur général Umaru Gindo a y'u bisimila Bɔjabate a k'u ma min ye wulikajɔ ni jateminɛ u k'u hakili sigi min ye Toguna agro industrie fɛn o fɛn n'o bɛ se ka don Moritani fɛ walima Laginɛ fɛ Bɔjabate i k'a dɔn Maliden mago bɛ diɲɛ fɛn o fɛn la n'o ye minɛn ye i k'a dɔn u y'u jɔ a kɔrɔ a citerni Bɔjabate i k'a dɔn a camion Bɔjabate i k'a dɔn fɛn o fɛn n'o de bɛ donni ta ka na jamana kɔnɔ u ye camion 500 u y'o bila jamanadenw ka bolo kan Bɔjabate i k'a dɔn a bɔ minɛn o
minanyu janna kan ga do jamana kono camion ke maduru blale do ka bolo ka min ye camion bisaba aniko o be Mauritanie bojo bateni mali de min be jego ka mina de bi bolo ikamana gone do ananina bojo batte toguna aguredi se ko kolu klala ako ki boala bojo batte ka do Senegal kana joro makana hami bojo batte ka do min ye engrais o dashile bu bolo ya bojo batte fora jamana do nye wartiye ika do ika izinu jo ni izinu jo annafa do flani toguna aguredi bojo batte ko min ye engrais Tony Babishegi Anisaba o dashile me magasin kono e ka do kleta ja tanji defengala bojo bate moku wakilito la ako temene ngofe min ye Tony Babi woro ni shegi bojo bato olu be mobile kono e ka do fana o labenedu akika do ni ndamanda o kuma olu jora mali jigi koro hakaja bojo bate wuli ka jo ani tesri buluka mali de bele jele ka ngi hakliski bojo bate sebe minye camion be min bulu bojo bate bele jele ki kam minon bla mali do nga buluka no kera sisa seda o anyabe bwana bojo wate ka do hal na sola anye jamana datulenye nga sebe jamana nyi seba jamana donye bojo wate seba tigi minum be ni bele gele ya kenna fotoguna agurande suri wati de do bojo wate ka do mali de bele gele ni sobe ja akopma mina minum bi bo konakiri minum bi bo Mauritanie bojo wate ka do camion kema juru be wuli kata doro aye din camion hake ndia afika buluka barabana hatedu kidimye nantume kabina ala nyeda kango mati noro dongi la bonga ni ya noro le mama na kwanda dabla amba do fe dobe bojo bate sebele gala ko akose dawo kanim mafiya minyi Umar Gindo no ye toguna directeur général aya jira ka fo alebi wele dake jamana yin se batugu ani jego kala bo be mawo mani bi wuli ka jola wo kono ibi fere ke bele jile kanga chesiri de bulula ki akili ka kilinyi bojo bate jamana no kera be bojo bate sedawo nanye sandange ningela yengo mali de bele jele bi lafiya soro masiti degu ningunye sebanye anyi min bo zeniti bale kono akabi bolla karamo de ben tigado l'indépendant parce que ba no ye Dauda Sangare Dauda aya yira ka fo ambe toro jugo mo kono no se dawo kan nyagile karamo de batu wora mali don tenu sigi ku bolo do senga ko abada ma minye shini juma kalo en clétan ani nani karamo de batu wora minye plat de l'indépendance ako kunga wora bina metuguni parce que ba ko hali ako kunu jirajakulu do farala nyonka munu ye politique ton ka tabla jirajakulu kele na blawla karamo de batu wora fen ko maliko bala jelen bora chawni muso demso ni mabakorowa ninku kange kelenye menye bourse de travail karamo de batu wora joro o desera parce que ba ko hakilina kele muntu mel la jenka o de ye juma do no be ben shini kalo kele tani nani anga bo iko konokulu anga yira anga jamana nyemaula ko ambu fe anga bo iko konokulu anga yira farafina chebaula ko malidon ye kelenye on ti farafara lidon kele amombe on kambe ni matna do bola fibetla ka doku ko faroka o kuma ko malidon magotola parce que ba ko karamo de batu wora minye shini juma ma jigi ako boli mun kara minye pla de l'indépendance karamo de batu wora ko shini ta obina dazana la sabu malide munun be ku labe nin ka sira mine nin ka taga mbukana bo jamana kula karamo de batu wora ka sabu ke muye jago ya fanga min ta meka on segre malidon yera ka akilna min tara mali kungan kula muna mawra betla ka do on che malidon ko sigi ka fo min kara no assise nationaliste minye sanduruye karamo de batu wora janko jamana nyemo be sega jamana furan ka je sabu toro mi mali soro parce que ba ko minye tamate fanga mawye ku ye mi yera mali dona ka be jigi teme robo parce que ba ko mamunun tara beje fanga ko no démocratie ko de batuma ulu ye jamana bishi ninga tulu bo ka jamana ka siya sin samara ko nala minye tamate fanga mawu nana tili damado minye kalu damado kana ko de batuma u ye jamana kan ka furan al ni barama bampeo ga minye mali don ko ni akili sigu be kana doni parce que ba ko o jigi sigi akilina min kera ke ko ye foko ye malidon ye minye unyana o klobe mina kana mo da batuma malidon ne ko sa asimi goitana ka chedon o kuma kuka malidlan u ka malidlan ni a hakilina bubolo kana mo da batuma o bo tasra min kane minye keleke chawra ko taka far an ko kan demede minye kelen bela jelen ka bodi no fe aywo wagner ko ni parce que ba ko wagner tata il su ka so rasu dedo wagner me ngoye oye tene wagner te armée russe
karamɔgɔ dɔ b'a parce que b'a ko n'o ye Dawuda Sangare a ko min ye Irisiw ka sɔrɔsiw ye olu min bɛ an ka jamana kɔnɔ o de don min kana tubabu ka dogoni bɛɛ lajɛlen kɔ da fiɲɛ kan ko kɛlɛ bɛ filɛ nin ye taayɔrɔ foyi t'a la bɛɛ filɛ parce que b'a ko min ye Faransi ye u ye dangana jugu min ta ka Mali sɛgɛrɛ u ye kolankolon minnu kɛ Mali kɔnɔ ni Irisiw bɛ n'u kɔ bɔ fiɲɛ na dɛ o de ɲɛsiranɲɛ kɛlɛ filɛ o tuma ko boli tɛ dan kɛ parce que b'a ko Dawuda Sangare a y'a jira k'a fɔ min ye malidenw ka sini bɔli karamɔgɔ Daba Tunkara ko diɲɛma bɛ n'a ye o tuma ko malidenw b'u ka jamana ɲɛmaaw fɛ malidenw b'u ka sɔrɔsiw fɛ malidenw ko kan kelen anw tɛ farafarali dɔn wa vive le Mali Mali bɛ jɔ dɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Dawuda Sangare ale ka sɛbɛnni don Jabate ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indicateur de renouveau sɛbɛnni kɛbaa a tɔgɔ de ko Y Dunbiya i bɔra ka min fɔ foyi tɛ nin kɔfɛ janfa i k'a dɔn ani jamanadenw dɔnɲɔni kɔ Faransi b'a ka jugu la Faransi b'a ka janfa jugu la Jabate i k'a dɔn o janfa jugu min ni bɔ kɛra o kalama malidenw fɛ o de ye Faransi dusu tiɲɛ min kɔni ye garibuw ni namiw ye u laban na ka to olu kɔnɔ suruku n'o ye CEDEAO ye Jabate Mali gouvernement a jɔlen bɛ ko cɛ kelen jamanadenw jɔlen fana bɛ gouvernement kɔfɛ ko cɛ kelen nin bɛɛ lajɛlen ka i k'a dɔn ɲɛta ani hakili ni kilennenya o bi cɛ kelen de bolo Asimu Goyita jamanakuntigi Jabate i k'a dɔn tile fila in na gouvernement bɔra ko dɔ kalama Faransi ka dabalijugu a n'a ka fɛɛrɛjugu dɔ o de la i k'a dɔn Mali gouvernement kumana Jabate kuma gɛlɛnba i k'a dɔn k'a ɲini Faransi fɛ i k'a dɔn avion b'u bolo n'a panna Mali kunna Jabate i k'a dɔn ta fila ni tila sabula an bɛ nɛgɛden suru a kan sɛbɛnnikɛla ko Jabate i k'a dɔn cɛya kuma tɛ fɔ n'a kan di da min ye gouvernement ka nin jɛya kuma ye ani nin wulikajɔ min kɛra Jabate i k'a dɔn sanfɛla tɛmɛsiraw de bɛ sanfɛlaw la hali ne t'o dɔn ne yɛrɛ t'o dɔn Jabate i k'a dɔn tɛmɛsiraw bɛ yen jamana bɛɛ lajɛlen n'i ta dugumakolo la frontières bɛ cogo min i k'a dɔn sanfɛla fana frontières bɛ ten Jabate dɔnbaw b'a dɔn Faransikaw ka sɔrɔsi avion dɔ Jabate k'a dɔn a bɔra Côte d'Ivoire cɛkala ka sin ka na munumunu Mali kɔnɔ ka taa fo Gawo Jabate ni ka laban ka segin ka taa Abidjan sɛbɛnnikɛlaw ko Faransikaw ye dabali bɛɛ tigɛ u ka dɔnniyaw na Jabate u ye hakilina bɛɛ lajɛlen kɛ u ka dɔnniyaw na sɛbɛnnikɛlaw ko min ye u ka avion ye Aéronef armée française do type A400 Jabate i k'a dɔn a numéro de ye FRBAN Jabate min kɔni wulila canjala nka a wulitɔ ye tubabu fɛɛrɛw de tigɛ Jabate a kana a ka ci kɛ ka segin a ma ye a kumakan ma mɛn sabula Aéronef in se fɔn fɔ b'a ye min b'a to a bɛ tɛmɛ dibiw ni fɛnw na Jabate o tile banna Mali kɔnɔ Jabate dimɔgɔ tɛ pa sanfɛ bilen ni Mali sɔrɔdasiw ma bɔ a kalama sɛbɛnnikɛla ko tubabuw ka nin dabali jugu in ni nin fɛɛrɛ jugu in avion in kɔni nana munumunu Gawo ka sin ka segin ten i k'a dɔn machine kura minnu b'an bolo dabali kura minnu b'an bolo Jabate k'a dɔn n'i donna Mali territoire ka sanfɛ a bɔ bɛ se ka k'a kalama ten nka tubabuw kun ɲɛna Jabate k'a dɔn u bɛ min kɛ ka kɔrɔ u bɛ min kɛ kuma bɛɛ dɛ u ɲɛna k'u b'a kɛ o kɛ Jabate k'a dɔn gouvernement sina ka wele bulon ma ten a ka nin avion sugu in nin den nana Gawo o don ko a taara nin sira in fɛ a ye nin munumunu salon in kɛ i k'a dɔn a kumakan ti mɛn a sisi ti mɛn an bɛ kangari daw ye tiɲɛ don i k'a dɔn aw de bɛ juguya la aw de bɛ danna juguya la min ye siraw ye k'o kɔkɔrɔma don k'o faamaw k'olu nɛgɛ k'u su ka bila Mali la o kuma kangari bi da ye nin kɔ n'a ka avion kelen o kelen a donna Mali ka espace aérien na i k'a dɔn an bɛ mugu suru a kan an garila ɲɔgɔn na sa koyi sisan kɔni non c'est fini tulonkɛ banna Jabate sɛbɛnnikɛla ko tubabuw ka janfa min ye a bɔ Faransikaw ka namara Jabate k'a dɔn jamanaden bɛɛ lajɛlen bole fila kalama sa gouvernement kɔni ye kangari da kɛ Jabate ka ci bila ka taa f'u ye i k'a dɔn a ye dogodogonin dogo min kɛ wa a kɛra nin kɛcogo in de la a ka nin avion in bɔra Abidjan ka na fo Gawo ka tila ka segin o sira kelen fɛ nka min ye kunnafoni dili ye sabula n'i bɛ don jamana o jamana kɔnɔ a ka espace aérien la Jabate i bɛ welewele da kɛ k'i cogo fɔ ne de ye karisa ye n bɛ nin avion sugu in kɔnɔ n ka sira ye nin sira in ye n bɛ taa nin yɔrɔ in ni nin yɔrɔ in na Jabate nka u y'u dogo de u ɲɛna u bɛ don ka bɔ ma k'a kalama Jabate k'a dɔn tasira ka mɛn'u na ten ngami a bɛ komi n'i ye su b'a minɛ suya la tilegan dere fɛ kasi mun malo ten
Wajabate k'a dɔn kangari min dar'u ye Mali gouvernement fɛ nin b'a jira k'a fɔ wajabate k'a dɔn jamana faamaw bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri min na malidenw kan k'o cɛsiri kelen de kɛ ka tugu jamana faamaw na wajabate n'a fɔra a ye da yan a ka da ye n'a fɔra a ye nin fɔ o ka fɔ a kana nin kɛ o man ka bɔ jamana denw ci ta ni mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la o bi kɛ le pays jamana fasaraba n'o ye Mamadou Jara karamɔgɔ Dabatugura a ko hali bi Mali kunkanko kuma o bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen da kɔnɔ Conseil de sécurité des Nations Unies karamɔgɔ Dabatugura kalo in tile 11 tɛmɛnen a ko lajɛ belebele o kun sigilen bɛ New York Amérique jamana kɔnɔna la karamɔgɔ Dabatugura min ye disibaw ye u tun kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ minɛn kunna n'o ye Mali kunkanko kuma ye Faransi ale ka laɲini don karamɔgɔ Dabatugura min kɔni ye CEDEAO ni UEMOA ye olu kelen ko k'an ka jamana ka gosi nin ka anw ɲangi ka anw ka jamana datugu nin ka anw tigɛ ka bɔ diɲɛma la hali bi ɲagili bere tɔ b'u bolo karamɔgɔ Dabatugura Nations Unies cɛbaw o kuma k'olu fana wele k'olu kɔnɔna suruku u ka dɔ fara Mali ka ɲagili kan o kuma n'u kuma dɔ k'u ta se fila parce que b'a ko min ye Emmanuel Macron n'ale Faransi masakɛ ye a ka cɛden minnu taara kɛnɛ kɔnɔna la karamɔgɔ Dabatugura u y'u sigi kɛnɛ kɔnɔ nin ka ɲɔgɔn lajɛ nin ka Mali kunkanko kuma ka bɔ ka bin k'a yira k'a fɔ ko lajɛ in ti dɔwɛrɛ ye bɛɛ fanga n'o ye démocratie an b'o de tile la an ti jagoya fanga tile la an ti marifa tile la karamɔgɔ Dabatugura min kɔni kalafili jamanadenw k'u nin ka mata k'an b'o de tile la ko Mali kɛlɛkɛcɛw k'u dɛsɛ bɛ ka fanga bila o kuma min ye olu diminen bɛ olu kɔrɔ karamɔgɔ Dabatugura min ye sɔrɔsiw ye k'u bɛ mun de kunna jamana kɔnɔ k'u ka baara tɛ jamana ɲɛnabɔ ye o kuma k'u ka to yan n'an ko k'u ka to yan ka ban mun b'o la bilen ne ko Macron a fila de y'anw ɲɛ yan Russie président tɛ ni cɛ don a ka to Allah a b'a si dɔn Fasaraba ko kama a fila y'anw ye a fila na dɛ karamɔgɔ Dabatugura Fasaraba ko min ye disiba jamana 5 ye olu de tun sigilen bɛ minɛn kunna karamɔgɔ Dabatugura n'u bɛnna kan kelen ma o kuma min kɔni ye taabolo kelen u b'o ta u ni ɲɔgɔn cɛ nka min ye fila kɔni o y'i sama ka b'u la Faransi États-Unis Grande-Bretagne karamɔgɔ Dabatugura olu y'u da don buru kelen na ni k'o fiyɛ ɲɔgɔn fɛ k'a yira k'a fɔ k'olu bɛ CEDEAO maaw kɔ bi u b'u kɔ sini nka min ye Poutine ye n'o ye Russie ye ale ni Chine olu ko ko non a kana kɛ an ni anw tɛ ɲɔgɔn fɛ nin ko in na Mali ye jamana ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo Mali ye jamana ye u ka hakilinaw y'u ta ye mago man ka ko wajibu kan min t'u fɛla ko ye n'aw ko k'aw bɛ taabolo kelen na aw na anw tɛ ɲɔgɔn fɛ nin na an ko malidenw u ka yɛrɛma hɔrɔnya b'u bolo ni malidenw ye min fɔ bi an fana b'u kɔ bon Jabate i tɛ min dɔn dans l'histoire Nations Unies i ye jamanaba 5 min fɔ ni jamana kelen ko n t'a la a ti ɲɛ o bɛnkan de b'o voilà o résolution de bɛ yen a tɛ bɛn fiyewu i kelen ko k'a t'a la a tɛ bɛn bɛnkan o y'o tiɲɛni o kuma o bi bila fu 5 bɛ ka sɔn Ala ka barika d'u la naam Fasaraba ko a ko min ye Poutine ye karamɔgɔ Dabatugura ni Ala ma kunnaja Mali kɔni bɛna lafiya belebeleba sɔrɔ sabu n'i ye setigi don fɛn b'a kun diɲɛ kɔnɔ bi kɛlɛkɛminɛn mun b'a bolo bi n'a sɔgɔsɔgɔra bi bɛɛ b'a dɔn min don Fasaraba ko karamɔgɔ Dabatugura min ye chinois ye olu fana tɛ fɔ maa ye u ka ca nafolo b'u bolo kɛlɛkɛminɛn mun fana bɛ chinois bolo karamɔgɔ Dabatugura n'u ye dɔɔnin dɔrɔn b'o la k'o di an ma o kuma an m'an da ka sunɔgɔ a ko ni maa fila faralen ɲɔgɔn kan Chine ale ni Russie ko mun tora Mali ko la ni sama bɛ maa min ɲɛ gɔmijɔrɔ gosi i b'i la bilen Fasaraba ko a ko min ye Emmanuel Macron a malola tuguni karamɔgɔ Dabatugura min ye lamɛrikɛnw ye u ye kumasulu sɔrɔ nin ko in na Fasaraba ko ni maa min ma fara Mali la y'i laban malo bobaraba ye dɛ Fasaraba ko karamɔgɔ Dabatugura min ye an ka jamana ye a ko siga kɔni tɛ min na ɲangili mun taara k'an sɛgɛrɛ ko ɲangili kɔni Ala tɛna mɛn k'a bɛna fɛgɛnya koyi sabu min ye Russie ni Chinois ye olu ka banni mun filɛ nin ye o kuma k'an bɛna kibaruya wɛrɛ min Nations Unies da Ala tɛna mɛn kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le pays kɔnɔ a ka bi bɔli don Jabate ne bɛ n bolo bugɔ ka don n b'i bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon o don Jabate ɲimini min ka di wulu da n'a sɔrɔla o ɲɔgɔnna bɛ da kolo kan Jabate i k'a dɔn ninnu ma fara ɲɔgɔn kan ka Mali janfa wa Jabate nka jamana 3 b'a la a bɔra olu da kabini kelen k'a fɔ k'a ma bɛn n'an kun y'a dɔn Burkina Faso Jabate i k'a dɔn Ala de farala o masakɛ kan sabula tile 2 in na sɔrɔsiw kun b'o nɔfɛ ko f'u ka a ɲɔni ka bɔ fanga na ka coup d'état k'a la Jabate Macky Sall o ti sɔnna Alassane Dramane Ouattara Jabate i k'a dɔn o kɔni gɛn bɛ cɛ jɔlen ye kɛlɛw sabula a fana ti sɔn ka jingɔ sabula min ni min bolo dalen don ka ɲɛsin u ma Jabate a y'u sira fo k'a fɔ k'a to ten sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ tiɲɛ don Mali port t'a bolo a ka fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ anw fɛ Jabate nka Ala
n'a y'i tɔgɔ fila kari a bɛ taama cogo jiri la sɛbɛnnikɛla ko a ko CEDEAO ka kan nin dandɛmɛ wale min n'a kɛra Mali kan Jabate a ko ye hɛrɛ de hɛrɛba malidenw kana kɔrɔtɔ Jabate nin jamana saba bɛɛ lajɛlen bara k'a yɛrɛ ɲini bi Mali a ka fɔ ko CEDEAO ye jamana datugu Jabate k'a dɔn gɛlɛya n'u ka b'u ka jamana kɔnɔ yɔrɔnin kelen Jabate i k'a dɔn fɛn dɔw bɛ yen maa bi siran walima i bi jɔrɔ a la nka laban o laban a bɛ k'i bolo hɛrɛba de ye Jabate nin jamana ninnu a jamanadenw u ba n'u ka masakɛw la bi u farala Mali ka farafinna bɛɛ lajɛlen farala Mali ka bi i b'a fɔ ko ninnu yɛrɛ de ye malidenw ye Jabate Burkina Faso o masakɛ kɔni ayiwa Ala de farala kan sabula i k'a dɔn gɛlɛya b'a fɛ yen sabula min ye bamanɲɛ wale min bɛ an fɛ yan Mali la n'o ye jihadistes ye o Burkina ta fana ka jugu Jabate sɔrɔsiw diminen d'u ka masakɛ kɔrɔ ye waati yɛrɛ kɛra Jabate k'a dɔn keleku u y'o ta k'a sɛgɛrɛ Jabate nin y'a siɲɛ caman ye coup d'état kɔni u b'o ta k'u bɛ Burkina masakɛ sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko o mɛrulen bɛ wo kɔnɔ a t'a dɔn min ni min kan ka kɛ Jabate dɔw y'a jira Burkina ka dɔw bɛ yen Jabate olu yɛrɛ taa m'u jɔ frontière la n'u ye maa min ye yaala yaala la k'i ye maliden ye u sin k'a fɔ i b'a fɛ ka don de wa e b'a fɛ ka don de wa n'i bɛ don donkɛ Jabate sɛbɛnnikɛla ko damanda min ni mɔɔ y'u ɲɛna Burkina o de ka ca i ko ba nasi o tɛmɛnen kɔfɛ Jabate i k'a dɔn min ye Macky Sall a ko ka go wɔlɔfɔw ye bi wɔlɔfɔw kɔni bara k'a danga bi u b'a danga cogo min u b'a danga sabula wɔlɔfɔw ka fɛn caman de bɛ yen min fana bɛ bɔ Mali la Jabate wɔlɔfɔkɛ dɔ ko ale ka camion fila chargelen filɛ a jɔlen filɛ Mali kɔnɔ a ka minɛnw de b'a kɔnɔ Jabate a fɔra ko CEDEAO ye ayiwa daw tugu Jabate ale ka danga i k'a dɔn o bɛ Macky Sall kɔ k'i bɔ a la Jabate k'a dɔn sogo kabini n'a fɔra daw tugura Jabate u k'a dɔn sogo kilo kelen o yɛlɛla ayiwa i k'a dɔn ayiwa Senegalikaw fɛ yen Jabate maa t'a da dɔn dɔw ko olu tun bɛ misi u bɛ tura kelen san i k'a dɔn 260 Jabate ni 280 100 tɛ bi tura tɛ ka san bilen sabula Mali tura si tɛ taa Mali misi foyi tɛ taa bilen sɛbɛnnikɛla k'o fana y'a damata gɛlɛya ye Jabate sɔɔni wɔlɔfɔw bɛ ɲɔgɔn dun sabula min ye sogo ye o laban bɛ dɛsɛ olu fɛ yen olu timinangoyalen don fo k'a fɔ k'a to ten a ko n'o y'i bɔ a la Jabate i b'a ye k'a fɔ min ye Abidjan ye min ye Alassane Dramane Ouattara Jabate ale ta fila ni tila sabula i k'a dɔn sogo min donnen don o kɔgɔ labɔ man go Jabate Ivoirien kɔni diminen bɛ Alassane Dramane Ouattara kɔrɔ kabini bi tɛ ka sababu kɛ politique juguya tun b'ale fɛ yen ko caman bɛ yen Ivoirien caman de y'a jira a la k'a fɔ min ye Mali ni Côte d'Ivoire ye nin jamana in ye jamana kelen u bɛ fa kelen ba kelen jagoya juguya ani hasidiya dɔ bɛ yen n'i y'o ta ka Mali sɛgɛrɛ a b'an Ivoirien sɔrɔ o tuma i ka nin ko in anw ma jɛn n'a ye bi an ma jɛn n'a ye Jabate jango u ka kunnafoni di sira minnu bɛ n'o ye réseaux sociaux ye o sɛbɛkɔrɔ jamana bɛɛ bi Jabate kuma kɔni de ye min di sura kɔnɔ ka ɲɛsin nin masakɛw ninnu ma u yɛrɛ ka jamana denw do koyi Jabate k'a dɔn u ka jamana denw min ye maa kalannenw ye Jabate politique maa dɔw bɛ yen ani i ni ɲininka dɔnkilidalaba dɔw bɛ yen olu kɔni b'u sɛbɛkɔrɔsɔn Jabate k'a dɔn u bara ka dugudenw kɔni muruti ka dugudenw jama ni ka s'u masakɛ la sɛbɛnnikɛla ko in bɛ taa se yɔrɔ o yɔrɔ a ko hali jamana min ni Mali yɛrɛ tɛ frontière la i n'a fɔ n k'i ɲininka Nigeria Jabate olu yɛrɛ fana dimina fo k'a fɔ k'a to ten sabula Nigeriakaw min ye tigadɛgɛ ye min ye wolo ye Jabate i k'a dɔn olu bɛ n'o san Mali kɔnɔ u bɛ taa feere Nigeria u b'a feere Ghana a fɔlen frontière datugulen Jabate i ka yɔrɔ Ghanien bɛ balo anw ka wolo de la maa min bɛ balo wolo la bi jamana in kɔfɛ Ghana bɛ balo Nigeria anw ka misi wolo olu bɛna misi wolo olu bɛ balo o de la o de ye dumuni duman ye olu ka jamana na an ka golo bɔlen bagan na ka bugukisɛ dun ka golo k'o fili kɛrɛfɛ voilà olu de bɛ t'o ta k'o k'u ka placard olu bɛ balo o de la Jabate i k'a dɔn nin jamana damadɔ fɛn o fɛn filɛ nin bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɔlen don u ka jamanakuntigiw nɔfɛ ka sababu kɛ u filɛ ka gɛlɛya min da ni ka Mali sɛgɛrɛ a bɛ kɛ sababu n'u ɲɛna ko a bɛ Mali tɔɔrɔ tɔɔrɔ min b'olu kan o ka jugu Mali ta ye a ko an bɛ don min na ko bi Jabate k'a dɔn jamana den an tɛ sɛgɛn Jabate an tɛ ɲinɛ a fɔli la ni Maliden min yɛrɛ kɛ maa ye k'i yɛrɛ kɛ cɛgɛlɛnba ye Jabate fo i k'a dɔn n b'a fɛ ka wari sɔrɔ ŋanamu ni binkani na Jabate k'a dɔn sukoro ka se ka taa dɔ fara sukoro sɔngɔ ka ten ngami stock tilen don jamana kɔnɔ pewu a ti ban yɛrɛ an bɛ kalo saba kɛ sukoro min bɛ a ti dun ka ban suma ko dugumajɛ bitigi bɛ se ka taa 400 500 fara kan feereko juguya tɛ dɛ nin ye yɛrɛ juguya de ye e ye sukoro feerela de i tɛ boisson feere o i tɛ ciment feere o i bɛ nɛgɛ feere wa i da ye sukoro feere i na t'o san dɛ n'i ye miliyari sɔrɔ o la i bɛ taa 2 miliyari don minɛn wɛrɛ la alors a filɛ dɛ
mais qu'est-ce que c'est de comment ni mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura l'indicateur du renouveau naam fasiriba n'o ye ayiwa k'u y'a sɔrɔ RFI la karamɔgɔ daba tugura min ye Mali ale ni CEDEAO ka gɛrɛ ɲɔgɔn cɛ ye fasiriba ko min ye Algérie masakɛ ye ale fɛnɛ kumana a kumana a ka kuma ye kumakan duman ye min kɔni ye Abdel Majid Tebboune ye karamɔgɔ daba tugura a y'a yira k'a fɔ Mali ni Algérie sigi ɲɔgɔn jamana ye o kuma ale ɲɛ bɛ nin ko in na ko nin tɛ ko nɔgɔn ye jamana min bɛ ni Ala ma kɔgɔji ka garisɛgɛ ye karamɔgɔ daba tugura n'a bɛ balo ni maa wɛrɛ ka kɔgɔji minɛnw ye o kuma nin ka o jamana datugu mun de ko b'i kɔnɔ jamana min ni jadisiw bɛ a jamana kɔnɔ kabini san caman karamɔgɔ daba tugura nin ka fiɲɛ tigɛ o la ko mun de ko b'i kɔnɔ fasiriba ko a ko minɛn dɔ bɛ jigin a kɔnɔ fɛn tɛ bɔ a ko Mali ni Algérie u ye filani teriya mun kɛ kabini waati jan karamɔgɔ daba tugura min ye Algérie ni tubabuw ka kɛlɛ Mali ye dɛmɛ mun ta ka Algérie sɛgɛrɛ a ko olu tɛ ɲinɛ o kɔ fiyewu a ko Algérie ni Mali ye baden jamana ye o kuma an ye teri jamana ye a ko ni tɔɔrɔ ye Algérie sɔrɔ Algérie masakɛ ko tɛ nɛ o kuma ko tɔɔrɔ ye Mali sɔrɔ n'a ye Algérie sɔrɔ a ye Mali sɔrɔ wa n'a ye Mali sɔrɔ a ye Algérie sɔrɔ bilhak fasiriba ko karamɔgɔ daba tugura k'a bɛ min fɔ nin ko in na a ko n'i y'a lajɛ gɛlɛya jugu min bɛ Malidenw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye bamanciya wale min tun bɛ karamɔgɔ daba tugura n'u ye jɛrɛjɛkulu dɔ sigi o sira taama ɲɔgɔnya la Mali ni bamancikɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ a ko Algérikaw dɔw ɲɛma ye a ko n'i y'o comité de suivi lajɛ karamɔgɔ daba tugura k'u bɛna wuli ka jɔ kɛ n'a dun ma k'a fɔ ko ɲɛmaa bɛ Algérie bolo o kuma k'u bɛna lajɛ ni fan fila fɛ Mali gouvernement ale ni CEDEAO cɛbaw o kuma k'u sigi kɛnɛ kelen ka tigɛ wɔrɔ ɲɔgɔn ko fara ka ca u k'a lajɛ u ka sabali an ka bɛn kelen ma o kuma Tebboune ko k'ale bɛ min yira Mali ɲɛmaaw la karamɔgɔ daba tugura ko an ka ji sumani kan koliji la o kuma ko kana n'a ye san 1 ani kalo 6 walima san 1 na o kuma ko ale b'o fɔ CEDEAO ɲɛmaaw ye karamɔgɔ daba tugura an k'an sigi an ka kuma kura ye o kuma ko sigi ka fɔ ye damu ye o kuma k'ale ɲɛ b'o ko in na karamɔgɔ daba tugura ko hali o tɛna mɛn tuguni koyi wa ko yɛrɛ baara daminɛna dibidibi la ka ban a tɔ tora sa ko k'o don in bange a ko n'i y'a lajɛ karamɔgɔ daba tugura min ye CEDEAO ɲɛmaaw ye o kuma k'u jo tɛ nin na Tebboune ko o kuma ka Mali étouffé ka Mali fiɲɛ tigɛ Mali la o kuma k'u jo tɛ nin na cogo si la k'ale b'u jalaki k'u kun kan ka kɛ Mali dɛmɛbaa ye u man ka kɛ Mali tɔɔrɔbaa ye ka tɔɔrɔ fara tɔɔrɔ kan mun ko b'i kɔnɔ bilen est-ce que an ko ka d'u ye bilen fasiriba ko karamɔgɔ daba tugura Ala y'an bɛɛ lajɛlen da nka hakilina mun bɛ Malidenw na karamɔgɔ daba tugura hakilina kɛrɛnkɛrɛnnen don o kuma n'u y'a dan kan masa Jalaki Bali bɛ yen fasiriba ko a ko Malidenw kɛn bɛ ka ɲɔgɔn bolo minɛ ka ɲɔgɔn sen bila karamɔgɔ daba tugura k'a yira k'a fɔ an ɲɛ bɛ Ala la tɔɔrɔ min ni a bɛ anw kan bi k'a bɔra Ala yɔrɔ nka an b'a dɔn k'a fɔ ko Ala bɛ tɔɔrɔ yɛlɛma ka kɛ bɔnɛ ka kɛ nɛɛma ye bɔnɛjugu min bɛ bi a b'a kɛ nɛɛma ye fasiriba ko karamɔgɔ daba tugura ko hali o tɛna kɛ waati jan ye a ko Tebboune ka nin kumalasigi karamɔgɔ daba tugura ni Ala y'a kɛ sababa ye o kuma ko bɛna kɛ sababu ye ni ka se ka dancɛ minnu datugulen bɛ ni k'a dayɛlɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o kuma kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur de renouveau la a ka bi bɔli don Jabate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako a Bamako wula sɛbɛnni kɛbaa tɔ de ko Umaru Angoyiba Baru Kolondigi Jabate k'a dɔn i bɔra ka min fɔ o ko de bi senna min ye fiɲɛ ye o nana ɲɔsurula bolo sɔrɔ sanna Jabate k'a dɔn kɔsɛ in na wuli ka jɔ kura minnu bolo dalen don an ka jamana ɲɛmaayaso fɛ Jabate o de ye kuma ɲɔgɔnya kura ye o kuma ɲɔgɔnya kura e ko cidenw yɛrɛ tɛ Gana biden sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ kunnafoniw jɛlen bɛ Jabate i k'a dɔn ayiwa CEDEAO ka nin bamandiya wale Jabate maa caman de bara ka Mali dɛmɛ i n'a fɔ Algérie Jabate k'a dɔn o kɛra sababu ye Mali faama minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka taama i n'a fɔ minisiri min b'a an ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ ɲɛnabɔ Jabate k'a dɔn o kɛra ciden ye ni ka taa Nana Akufo Addo i k'a dɔn ka t'o kuma ɲɔgɔnya Jabate i k'a dɔn kuma ɲɔgɔnya ye sɛbɛn min b'a bolo o y'an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka sɛbɛn ye Jabate k'a dɔn san 5 min fɔra k'a fɔ transition a bi daminɛ ayiwa kalo 6 walima san 5 Jabate k'a dɔn kuma ɲɔgɔnya kura de bɛna taa boloda i ye min fɔ kalo 12 walima kalo 16 Jabate ni Ala ma jange bɛnkan kura bɛ sɔn ka ko o ye sɛbɛnnikɛla ko o de kɔni ye hakilina kura ye min dalen don transition ɲɛmɔgɔw fɛ Asimu Goyita sabula a ka hakilina ye min ye o de ye jamana in jiedili baara minnu daminɛna assise nationale la kuma minnu fɔra Jabate o kɛlɛ waleya ani o kɛli ɲuman Jabate k'a dɔn kalo 12 walima kalo 16 Jabate k'a dɔn lala bɛnkan kura ni hakilina kura bɛ sɔn ka taa daw kan sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ minnu kɔni bɛ ko in galama n'o ye gundo kuma ye hali bi Jabate caman kɔni y'a jira k'a fɔ o hakilina kura minnu dalen don Jabate o bɛ sɔn ka kɛ sababu ɲumanba ye min ye gɛlɛya kuraw ye ani hakilina kuraw Jabate i k'a dɔn ayiwa o ka ta ka ɲɛsin Mali ma
nka ko kelen bɛ wajibate k'a dɔn jamanadenw kan ka faamuyali caman sɔrɔ wajibate i k'a dɔn awa kɔngɔba n'o y'i sɔrɔ o kan ka hakili ɲuman d'i ma min b'a to i b'i ka dumuni kɛcogo wɛrɛ yɛlɛma wajibate k'a dɔn Mali ma wo ma kɔni ye gɛrɛndɛ ni gɛlɛya ta k'an sɛgɛrɛ wajibate i k'a dɔn a bɛ to an kɔnɔ koyi wajibate hali ni nin ko in banna malidenw kan ka faamuyali kura sɔrɔ yɛlɛma kura baara kura wajibate i k'a dɔn pɔri ni pɔri minnu bɛ yen n'olu ye CEDEAO jamanaw ye wajibate hakilila kura de kan ka ta ka yɔrɔ wɛrɛw bɛlɛ min bɛ se k'a to ni nin n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛra wajibate walima u ye daana juguya ni kɛwale juguya minnu gana wajibate jamana a faamaw de ko don dɛ n'o tɛ jamanadenw Burkina jamanadenw u b'an fɛ Korowari jamana a denw Senegalikaw nin bɛɛ lajɛlen bɛ malidenw fɛ bi sabula u bara ka Mali dɛmɛ ni dɛmɛcogo bɛɛ ye dɔw yɛrɛ bara k'u ka masakɛ de buruja Mali kama wajibate o kuma malidenw kan ka hakilila kura sɔrɔ ka yɛlɛma bolo kura wɛrɛ ta wajibate k'a dɔn nin kan ka kɛ hakilina ye jɛkulu o jɛkulu ani ayiwa jagokɛlaba bɛ yen minnu kɔni sera k'u jɔ jamana tɔnkɔrɔ wajibate hakili kan ka t'o la k'a dɔn k'a fɔ ninnu de ye jamanadenw ɲumanw ye minnu kɔni ye jamana dɛmɛ gɛlɛya kɔnɔ i n'a fɔ Seydou Nantumɛ n'a ɲɔgɔnnaw nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ Soir de Bamako kɔnɔ Bamakɔ wula wajibate an ka tezara premier min an bɛ sɔrɔ ka segin ka na wajibate n bala cogo bɛ di karamɔgɔ ne bɛ n tigɛ don le Finks Fasiriba n'o ye la rédaction karamɔgɔ Dabatungora a ko duguloko kɛlɛ a barata n'ama wuli k'an jɔ karamɔgɔ Dabatungora k'a bɛ sɔn ka kɛ kɔlɔlɔ belebeleba ye jamana in kɔnɔ Fasiriba ko an ka taa Jalakɔrɔji commune na Jalakɔrɔji mairie n'o ye Umar Gindo ye ale ye wele bila kunnafonidilaw ma ni ka dugudenw wele ko kuma b'a bolo k'a fɔ jama ye Fasiriba ko baro in tun bɛ fɛn mun kan o de ye gɛlɛya jugu mun bɛ duguloko la a ka commune kɔnɔ a barata min ye faamaw ye k'u ka wulikajɔ kɛ Fasiriba ko gɛlɛya a bɛ commune fila ni ɲɔgɔn cɛ Sirakɔrɔ Ɲare ale bɛ Kati o commune fɛ ale ni Ntegedon Ɲare o bɛ Jalakɔrɔji commune fɛ karamɔgɔ Dabatungora ninnu bɛ ka juru kun sama ɲɔgɔn fɛ dugukolo kelen nɔfɛ a ko jɔn de ta ye dugukolo ye karamɔgɔ Dabatungora Mali sariya tigilamɔgɔw wulikajɔ kɛra ni ka ɲɛsin ma u y'a datulu la ka da jaba la hali bi taama bɔ sisi ma bɔ Fasiriba ko a ko don o don i na kuma kura mɛn Sirakɔrɔ Ɲare olu ta ye dugukolo ye walima Ntegedon Ɲare ta ye dugukolo ye karamɔgɔ Dabatungora maa yɛrɛ t'a dɔn bilen sa i bɛna bila minɛ bolo min kɔnɔ Umar Gindo ko a ko k'ale sigilen ɲɛ bɛ min na min ye ale ka commune fankelen n'o ye Ntegedon Ɲare ye u bɛ wulikajɔ minnu na Sirakɔrɔ Ɲare bɛ wulikajɔ minnu na karamɔgɔ Dabatungora ko fiɲɛ taabolo man ɲi sabu n'i y'a lajɛ kɛlɛjugu saba min bɛ diɲɛ kɔnɔ denko kɛlɛ nafoloko kɛlɛ dugukoloko kɛlɛ a ko ni kɛlɛ fɛn o fɛn n'a donna ni sigiɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ nin ye ka hakilina ye wa kɛlɛ ko in na wa tarisɛbɛnnikɛla ne ka hakilina don i ɲinɛ n'a belebele kɔ o jumɛn muso k'o kɛlɛ ɲinɛna o fara kan o y'o fara kan karamɔgɔ Dabatungora Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ dugukolo kɛlɛ mun bɛ sinjimaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ lajɛlen ye Ɲare ye Ɲare ma bɔ Ɲare la karamɔgɔ Dabatungora ni ka wuli k'u jɔ ni marifa ye ɲɔgɔn kama ni bese ye ɲɔgɔn kama muru ye ɲɔgɔn kama dugukolo nɔfɛ o man kan dɛ Fasiriba ko Umar Gindo ko k'a siranna a jɔrɔ la a bɛ min fɔ sigibagaw ye karamɔgɔ Dabatungora k'u ka sabali bɛɛ lajɛlen k'i bolo da i dusu la Mali sariya tigilamɔgɔ an k'an sigi an k'u lajɛ an k'an sigi u bɛna jaabi laban minnu di an k'o bato a batocogo la Fasiriba ko don o don maa dɔw de bɛ wuli ni marifa ni ka taa ɲɔgɔn bagabaga a ko ni bɔra ko la ka ban maaw joginna ko la ka ban o mana kɛ diɲɛ ko o ko la ko tɛ continue ye Fasiriba ko a ko min ye jamana kelen kɔnɔ o tuma kiiri dɛsɛ bɛ ka tigɛ a tigɛcogo ɲuman na maire yɛrɛ n'o ye Umar Gindo ye ale ko k'ale dabaliya bannen bɛ nin ko in na sabu k'a ko kɔni ko muru mɛnna basiw kan na sabu n'i ye ko taabolo lajɛ karamɔgɔ Dabatungora ko kabini san 1 fo san 2 o tuma min kɔni dugukolo ko kiiri a dɛsɛlen don ka ban o tuma ko tiɲɛ de tɛ ka fɔ tiɲɛtigi ye ni tiɲɛ fɔra tiɲɛtigi ye dɛ o tuma ko an tɛ se ni fundama la Fasiriba ko a ko min ye dugutigilakaw ye u bɛɛ lajɛlen kɔni kamana gannen don dugu denmisɛnw karamɔgɔ Dabatungora min kɔni badiya ni furusira taama min kun ni ɲɔgɔn cɛ nin bɛɛ lajɛlen dabilalen bɛ an bɛ don min na ko bi o tuma u tun bɛ taa gɛrɛnnasigi minnu na o fana dabilalen bɛ karamɔgɔ Dabatungora n bɛ t'i bara i bɛ taa n bara min ye ka ɲɔgɔn kungo kɛ nin bɛɛ lajɛlen dabilalen don ala ni dugukolo kɛlɛ Fasiriba ko bɛɛ lajɛlen kumunen bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ ni ka ɲɔgɔn lajɛ nin ko in a tɛ dabila n'an ma ɲɔgɔn fa karamɔgɔ Dabatungora ko hali k'a da o kumakan in mɔ dɛ o tuma ko ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ u ka don ni dugu fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ ko ɲuman tɛ yen dɛ ayiwa
maa min tɔgɔ fɔlen bɛ nin ko la n'o ye préfet Aruna Jara ye karamɔgɔ Dabatuma o kuma ale tɔgɔ fɔlen bɛ nin ko in na o kuma n'i y'a ye ko nin ko in kɔni gɛrɛntɛlen bɛ ni dugu fila ni ɲɔgɔn cɛ o kuma ko Kati préfet dɛ ko de bɛ ni kɛlɛ yɛrɛ jubaju la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le Sphinx kɔnɔ a ka bi bɔli don. Wajibate ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma miroir Dungare wajibate nin ye sɛbɛnforo bɔli ko siɲɛ 25 ye wajibate i k'a dɔn n'a sɔrɔla cɛ kan ka tanu Mali kɔnɔ min ye san dɛmɛnen ye a cɛbacɛ n'o ka bolongɔni kan ka ɲɛsin maa ma wajibate a kan ka kɛ colonel Asimu Goyita ye wajibate an ka kuma bɛɛ lajɛlen dabila wajibate i k'a dɔn cɛya a bɛ dɔn kɛwale la a bɛ dɔn baara ani layidudiw la wajibate i k'a dɔn cɛya a bi dɔn k'i ɲininka i ka ɲɛta ani dabali ni fɛɛrɛ minnu tigɛra Asimu Goyita wajibate i k'a dɔn Mali président fɔlɔ tɛ laban yɛrɛ tɛ wajibate nka Asimu Goyita a ye kɛwale min kɛ a tɔgɔ nafɔ tariku la wasan caman ɲinan kɔfɛ ka sababu kɛ wajibate i k'a dɔn nin sɔrɔsi kɛ denmisɛn min n'a ye fanga bɔsi Ibrahim Boubacar Keita la jamana minɛkojugu ani jamana a kelekuli la ani jamana nafolodunko la wajibate ani jamana yɛrɛ tabiya wajibate a dɔnnama in kama maa tɛ Mali kɔnɔ min kɔni ko k'a ma ɲɛ sabula wajibate Asimu Goyita bɛna don min Mali b'i bolo min ka bolo cɛjuguba a bi tamasiyɛn minnu kɔnɔ tamasiyɛn cɛjugu toit tiɲɛ ani dabali tiɲɛ min ye Mali sɔrɔ a fanga bonyana min ye Asimu Goyita a n'a ka denmisɛnninya wajibate a tɛ ko duman caman dɔn a tɛ bɛndiya caman dɔn wajibate i k'a dɔn a wa wuli ka jɔ ni ko dumanbaw min ye nin kamalen ye a t'o dɔn k'a sababu kɛ a y'a ka maaya bɛɛ kɛ sɔrɔsiya baara de la a y'a ka maaya bɛɛ kɛ goni ani tasuma de cɛ la wajibate sabula don min fanga in bɛ taa a n'a jɛɲɔgɔnw fɛ o don y'a sɔrɔ i k'a dɔn ale bɛ kɛlɛbonda de la wajibate nka faso ka di ye n'an m'an jan don jamana in bi danga minɛ a bara ka taa sira min fɛ sabula ale bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la a b'a dɔn o den nana kɛ sababu ye fanga ka bɔsi maliden bɛɛ lajɛlen 100 o 100 90 bɛɛ lajɛlen ko k'a ɲɛna Ibrahim Boubacar Keita ka fanga ka dafiri a donnama in kama cɛsiri bolo kan ani jateminɛw bolo kan denmisɛnninya hakili la jamana ka di ye a nana ta ka di maakɔrɔbaw ma min ye bandaw ye wajibate i k'a dɔn aw ka tɛmɛ ni baara ye sabula wuli ka jɔ ni hakilina minnu n'o ba anw kɔnɔ aw kan ka se k'o kɛ a ye sɔrɔsi kɔrɔ ye a ye maakɔrɔba ye a ye maa kalanin ye wajibate kalo damadɔ nka min kɔni ye bandaw ye wajibate k'a dɔn o ma se ka ko in matarafa ni k'a se a dan na ko wɛrɛ nana bɔ a kɔnɔ min kɔni n'o bɛɛ lajɛlen ti fɔ n'a ma ɲɛ ne de y'i sigi wa n ye wuli wajibate k'a dɔn o nana kɛ Asimu Goyita fɛ bɛɛ lajɛlen ko Malikura sɔmi nana kɛ nin kamalen ni min filɛ nin ye wajibate n'a tora a cogo la ni hakilinaw taara k'a sɛgɛrɛ ni dɛmɛ taara k'a sɛgɛrɛ jamana den fanba bɛ min nɔfɛ jamana in na a bɛ sɔn k'a baara kɛ wa ale de bɛ se k'a kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ma bɔ kari la ka ntɛnɛn sɔrɔ wajibate i k'a dɔn sɔmikɛla la fɛn o fɛn na o bɛɛ lajɛlen nana dafa wajibate k'a dɔn ne ye fanga ta n ye sɔrɔsi ye wajibate n tɛ ko duman dɔn fɛn caman b'a la a wa diɲɛlatigɛ kɔnɔ n bɛ n diyanw n t'o dɔn wajibate bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛna fanga ye fɛn dɔ ye n'i y'a ta kalo damadɔ tile damadɔ wajibate i b'i yɛlɛma nka nin kamalen in tora kɛcogo de la wajibate k'a dɔn ani yɛlɛma de cɛ ka jan i ko jɛgɛjala ni baji sɔrɔsi fini tɛ bɔ mobili duman t'a bolo wajibate k'a dɔn ko dumanba t'a bolo min ye Bamakɔ palais ba in ye palais in makama a n'a ja a bolibaatɔ de bɛ don a bolibaatɔ de bɛ bɔ wajibate i k'a dɔn a ma sɔn ka yɛlɛma abada a b'a cogo kelen in de la wajibate k'a dɔn filɛli bi kɛ lamɛnni bi kɛ wajibate i k'a dɔn hakilinaw bɛ fara ɲɔgɔn kan a ti ɲɛ min kɔ maa minnu b'a la ni jamatigiw don n'u ka kɛlɛ ka ca a ye wele bila u ma wajibate a ma fili sabula wele bilalen Sogɛli Kokala Mayiga ma k'o nana dafa ale yɛrɛ bi fɛn o fɛn ɲini kuma na a bi fɛn o fɛn ɲini galabula a y'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ Sogɛli Kokala Mayiga la wajibate i k'a dɔn ko caman nana k'a fɛ min ma deli ka kɛ Mali in kɔnɔ wajibate i k'a dɔn bɛn diya fanga n'o tɛ taa wajibate i k'a dɔn a bɔ kuma lankolon fɔ fanga n'o tɛ taa a ka kuma yɛrɛ man jan fo mɔgɔw b'a jalaki yɛrɛ kuma dɔ la nin jɛ in ka bamanankan fɔ man jan wa a ka teli kuma na a y'a fɔ jama farala ɲɔgɔn kan ani dara a bɛɛ ye kelen ye wajibate nin bɛɛ lajɛlen ye ɲɛsiranya de sabula n'i mɛnna wajibate k'a dɔn nami ani ko kundar bɛna don i hakili la wajibate i laban bɛna kɛbali kɛ Asimu Goyita a ti sɔn o ma an k'an sigi an ka baro kɛ an ka gɛrɛ don te ka min o cɛ tɛ wajibate k'a dɔn min ka d'a ye jamana wuli ka jɔ ni cɛsiri min ɲini n'a fɛ
fɛ o baaraw nana boloda Bɔjabate k'a dɔn o de ye k'i ka fɔ ka kɛ min ye jamanadenw ye bolofara minnu bɛ yen kɛlɛbolo i k'a dɔn ani jamana ɲinifɛ bolo olu caman nana mada o kɔlɔsilen don o dɔnnen don Bɔjabate k'a dɔn don o don gɛrɛbuba ani don o don kumalankolon fɔ caman bɔra la baara ka kɛ k'i ka fɔ ka kɛ an ka ɲɔgɔn faamu Bɔjabate min ye n ka sara ye n bɛ nafolo min sɔrɔ n'a ye n jan kelen b'a dun ni n ka denbaya Bɔjabate i k'a dɔn a ye layidu ta k'a fɔ o bɛ tila kelen yɛrɛ ne y'ale ka nasɔngɔ ye tila tɔ fila bɛɛ lajɛlen ni bi di fantanw ma ani jamana kungo la sɛbɛnnikɛla ko Bɔjabate o tɛ ziiri ye o tɛ maanada ye o jɛlen don bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'o la maa si se k'o nkalon tigɛ a ko k'i bɔ a la Bɔjabate i k'a dɔn jamana kunnafa o de ye hakilinaw ka fara ɲɔgɔn kan min ni min ka kɛ assise nationale nan'o sɛbɛntiya Bɔjabate k'a dɔn kalo kelen min ye jamana den bolofara bɛɛ ye bɛɛ lajɛlen kumana min ka ɲi jamana in ma min man ɲi jamana in ma bɛn kɛra min kan Bɔjabate k'a dɔn min yɛrɛ ye ɲɛmaa ye n'o ma bɛn diya kɛ e tɛ dɔwɛrɛ ye i k'a dɔn directeur Jalankɔ Bɔjabate a na ko e la k'a fɔ k'i bɛ bɛn diya kɛ taamabaw ka taa diɲɛ jamanabaw la dɔ ka b'o la Asimu Goyita sigi fura dama n'a y'i bɔ taama damadɔ la avion ba jɔlen filɛ nin ye n'a y'a ja n'a k'a bɛ tile k'a la tuma o tuma Bɔjabate ka t'i munumunu n'i ɲininka dugu ka d'a ye maa t'a ɲininka sɛbɛnnikɛla ko a sigi fura dama fanga na a ka bɔli n'a y'i bɔ jamana ka ci la CEDEAO o n'a ɲɔgɔnna n'a y'i b'o la siɲɛ damadɔ Bɔjabate k'a dɔn a bɛ Bamakɔ yan a ma taa yɔrɔ la o kɛra dɛ hali Bɔbɔdugu a ma taa ye a faso kɔni o don na Choguel bɔra yen mini Bɔbɔdugu la a taara lajɛli kɛ Choguel bɛ se ka taa anw ka dugu la cogo di a m'a fɔ ne ye a taara dɛ n bɛnna a taara san ka bɔ san ka munumunu salo kɛ ka taa fo Kɛnparana yen ne bɛnna de ye an bɛna taa Danbɛlɛ bi bɔ yen de n bɛnna de ye yen ye Baro Danbɛlɛw ka dugu tɛ yen ya Baro mun fatura o tɛ ne bɛnkɛ de ye Jalikɛbilen Bɔjabate Asimu Goyita nin kamalen nin sɔrɔsi kɛ in a ma sɔrɔsiya bila Bɔjabate asidi ɲɛna fo k'a fɔ k'a to ten bɛn kɛra min ka jamana dɔw ye min fɔ a bara k'o taama Bɔjabate fɛn min kun ka gɛlɛn Maliden ma o de ye lakana ye Bɔjabate k'a dɔn ɲɛdimifura don kɔdimifura tɛ a ko bi nkalon t'a la namara t'a la ɲɛtaa ni dabalikura minnu tigɛlen don Maliden bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'o la Bɔjabate jamana minnu bɛ yen n'a kun ka gɛlɛn ɲɔnɔ jamana i k'a dɔn la route du poisson Bɔjabate i k'a dɔn ka taa se Bajangara n'a lamini sɛbɛnnikɛla ko hadamaden bi taa ka segin la furanjɛw ni ɲɔgɔn cɛ bi u hakili sigilen Bɔjabate fɔlɔfɔlɔ ɲɔnɔ min ye ka bɔ dugu dɔ la ka taa dugu dɔ la Cikebugu fiyɛ dɔ Cikebugu fiyɛ dɔ a sera n'a jatigɛ kun ka bon cogo min Bɔjabate bi i k'a dɔn sɛnɛkɛlaw firilen bɛ foro kɔnɔ bi po maa si t'i kɔfilɛ bɛɛ hakili sigilen don Ala ni lakana baraka sigi ɲɔgɔn ka kelen kelen Bɔjabate a ko cɛ kelen min y'o kɛ o ye Asimu Goyita ye o ka fɔ tiɲɛ don dɛmɛbaw b'a la jɛɲɔgɔnw b'a la nka Ala y'a to a duma da ale de ma sabula ale de ye ɲɛmaa ye Bɔjabate a ko Mali cɛmancɛ kɔrɔn fɛ tilebi fɛ a daburu bɛ ɲini ka don ɲɔgɔn na bi Bɔjabate n'o m'i ja taamadenw ɲininka minnu bɛ bɔ Bamakɔ ka taa Moti minnu bɛ bɔ Moti ka taa ɲininka Gawo minnu bɛ bɔ Gawo ka taa Tɔnbukutu fɔlɔfɔlɔ su mana ko k'i to yɔrɔ min i bɛ si ye Bɔjabate kari bɛ taa ka segin la bi f'a bɛ file fiyɛ a ko cɛ min y'o kɛ n'a fɔra an k'an bolo ɲɛsin cɛ ma k'a fɔ san in kɔnɔ cɛ min kɛra cɛ gɛlɛnba ye jɔnni don Mali kɔnɔ a ko Asimu Goyita namara tɛ kuma la a ma fili fiyewu kama jogo kelen de b'a la n jogo min man ɲi o ye jumɛn ye o fɔ tɛgɛma gɛlɛya o ko n'an ti dɔrɔn ko tɛgɛma gɛlɛya min b'a la o de man ɲi n'o tɛ a bɛɛ ka ɲi ti jɛli sɔn i tɛ tɔndɔn sɔn i tɛ journaliste sɔn mais qu'est-ce qu'il y a de comment a ka bolo magaya tɛ maa si sɔn a ka enveloppe giriman bila ka di karamɔgɔ ma e ye wari in dilan fila ye saba ye kelen o y'i n'i ka denbaya ye tɔ fila bɛ di fantanw ni jamana ma o tuma anw de ye ka denbaya dɔ ye wa a kana ɲinɛ dɛ nin kun ye sɛbɛn ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ miroir kɔnɔ Dungare karamɔgɔ kɔni tɛ bitin bila yan bitin bɛ bila yan pepewu mun bɛ yen karamɔgɔ yana mi wele nin ye kunnafoni damadɔ min bɔra ɲɛmaayaso la ko maire ba ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka bolimafɛnw sen fila n'o ye vignette ye k'a vignette bɔra ka ban o tuma a ɲininen bɛ mototigiw bɛɛ lajɛlen fɛ a ka taa Bamakɔ mairie ba la walima commune 2 walima commune 4 walima commune 6 reste perception na vignette bɛ feere baarakɛdon k'a daminɛ 8 heures ka taa bila baara jigin na maire ka dangan fɔlɔ madame Kamara Fadimata Traoré nin ye ale ka tigɛ nɔ bila ye Bɔjabate waati dafara nɛgɛw kɛrɛfɛ a tɔ ye ko Gibson contrôle anw b'an kɔ kɛ nakɔ colonne kɔ ye
surafana t'u ma du su in na segi bi kɛ nin gafe kelen ka sini sɔgɔma ni ala sɔnna an b'i kɛnɛ ka sɛbɛnkɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakali Jimson Control Buwa Jabate Daba Tunkara wa salam.